Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 103 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi tarata mɛ kalo tile 6 san 2025 an ka bi verse kalanta o bɛ bɔ Maciw kitabu la. Maciw sura 6 a verse 25. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ɲɛna ko o de kosɔn ne b'a fɔ aw ye ko aw kana hami aw baloko la, ko aw na mun dun ka mun min. Aw kana hami aw fɛrɛbɔko la, ko aw na mun fini don min man girin dumuni ma wa, farikolo man girin fini ma wa. Yesu Krista a bɛ an hakili jigi nin verse la ko an kana to fiyewu an magoɲɛfɛnw olu ka kɛ fɛɛrɛ ye ka se ka an hakiliw datugu. Ala bɛ ɲɛnamaya min di an ma, o ye ɲɛnamaya nafama de. O ɲɛnamaya min bɛ tɛmɛ, a nafan ka bon ka tɛmɛ an magoɲɛkow kan. A b'a fɛ an ka an jigi da ale kan, bawo a bɛ a janto an na i n'a fɔ a bɛ i janto sankolola kɔnɔw ani u feerew la, ani suma feerew cogo min na. An ka a ɲɛna tɔmɔ bi k'an ka haminakow olu don Ala tɛgɛ kɔnɔ, ale min ye sankolola fa ye. An ka sankolo masaya ɲini fɔlɔ ani a ka tilennenya, o kɔ fɛn tɔw na di an ma. Gijali ye nin ye ko i jigi sigilen ka to Ala bɛ i magoɲɛfɛnw dɔn ani a na u di i ma. I ka hɛra bɛ daminɛ yɔrɔ la, yɔrɔ min na i ka dannaya o ye se sɔrɔ i ka haminakow kan. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.